Muhammadu alakira mamadu nyomada Ambalmal Islamu wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. alakira mamadu nyomada Kasungalo watu kulu nyenemaya au ka rajumali baka nununya sumundawiye kasi auma nobe talike alakira sallallahu alaihi wasallam aka nyenemaya ka anaye baraba munu ka adamadiya ye ni adamadiya rebe ki yere nafa no fo kana blanga bi wati nununa alakira Muhammadu alala mamadu nyomada sumunda nunu olu be se auma ambalmake alhaj Suleiman Yusuf Traoré fe anka lillame ni sumunda nununa alakira Muhammadu alakira mamadu nyomada alakira الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابة الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين am Allah ta'ala tando ka barkada ka wale nyumando anseko damajrala o kofe amban kalfa o masabaina sabula te kalfatien o kofe am solli ka cidu na fasamantika no Muhammadu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi am Allah ta'ala dili alakan nafana horoma ejien anilahara am Allah ta'ala dili limanya ani suturani garjiga nyuma alaka kalfa anan badin islamo bela jelena am Allah dili jamana fitna alaka duga herala alaka kishidi anan badin islamo bela jelema Allah kana shito janfala alaka na shito namarala alaka labanko nyumanda bema kanga kafu laba arjina kono alako kanya alakra horoma kama salli ala Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin anga wala sigidatte menena ayira kafa alakra sallallahu alayhi wa sallam kuma mina na shisira sam bisaba an duru quraishu willani bara bilibili doye noy alkaba chili kakla ka jokuraye okuma anyanda do okumawla fokana ke fongo nyugongo nana ke uni nyugon che kuma mina ni alkaba joli na sira hajarul aswadu blayoroma okuma okofenete mena togomi anda dona odola okuma alakra sallallahu alayhi wa sallam unna naira kafoni ma folom min dona okuma kode ka hajarul aswadu da Allah ta'ala sona okaketche banye noy Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam okuma alakra ayin bara bilbilinke mun kama sabula Allah ta'ala be ka lella bende baraw la bilbili do kama ani baraw la geleman do kama iko min nabiyuma ya hami cidem bilbilin sallallahu alayhi wa sallam kuma mina na dona ama miri yere asna ka ira kafo kana ni dangana doye kabila nyamugo kilingilen bekana beka dangana infandota alere hajarul aswadu takabla dangana chamancela okuma kasro ka nyugon deme katanae kuma mina nusra wo barkama indala tika barkama nyi fara barkama inta ninga bla wo barkama kono aya yira wala walante menen labana kafo ikado ni minkara alakra rasulullah alayhi wa sallam ninkara miri de miri mimbe adamadiya lada miri sanfe ninkara kumakan mimbe adamadiya lada kumakan sanfe ninkara ni hakli de hakli mimbe adamadiya lada hakli sanfe ninkara ni kekuya ni kodon mini kekuya nobe adamadiya lada sanfe munkama sabula ninkara wajibi chekani welelinke chemi na le debina Qur'ane weleli doni ninga danfon bo fili dibila katubla kanda norola odela Sheikh Fazazi aleba fo anyana aka kuma kandola alaysa alladhi hadha almafakhira wal ula yala alakradete nabiyuma minyi wasoko bele jelin faranyogonka ani korota ko be ni mun sababu ye bima nasso min ayil kitabi wa ma tala ay min nasiya kabini kitabu kuma kauna noy qur'ana kuma kain wa anna yudana fil makan alladhi itala tuko jume ma biseka gere yorola ti dem bilbilin yelena ka gere yoro mina noy sankaba bil wolum vlan san felanye ma te tugo ya domina ni Allah taala yere kelimpete atammul wara jahan ikado alakra sallallahu alayhi wa sallam alade danfun la dafalenye jorola wa abharuhum hula wa ikado alade danfun na yagala boyale masirila
o ciden lahul madhu k'i k'a dɔn tanu kɔni bɛ ale ye tanu min ni o kɛmɛkɛmɛlen don n'o de kɔrɔtalen don ni o de saniyalen don n'o de jɛyalen don ka tɛmɛ tanu bɛɛ kan wa shafa'atu surunalidon yɛrɛ bɛ alakira ye tukhba'u surunalidon min n'o dogolen don n'o ye alikiyama jɔ don surunalidon ye sabula o ma se fɔlɔ an siko ye an ɲɛna an ka sigida nin y'a 11 ye o kuma Qurayshiw kuma min na n'u ye alkaaba jɔ o kuma u nana ye olu ye nafakati ɲuman minnu kɛrɛnkɛrɛn ka fɔ k'u b'o de don alkaaba jɔli dafɛ sabula u y'a yira k'a fɔ haramu nafolo foyi kana don a la ntɔɲɔni nafolo foyi kana don a la gɔrɔkɔ nafolo foyi kana don a la alkaaba jɔ wari bɛɛ lajɛlen ka kɛ nafolo sanuman ye o nafolo sanuman in de nana dɛsɛ o kuma u ye hakɛ dɔ tigɛ ka bɔ alkaaba bonya hakɛ la a kɛɲɛgayan fan fɛ u ye nɔngɔnya 6 ɲɔgɔn tigɛ ka bɔ kɛɲɛgayan fan in na o kɛɲɛgayan fan in nɔngɔnya 6 min tigɛra ka bɔ a la a o de bɛ wele ko hijru Ismail n'i ye alkaaba jɔlen lajɛ i b'a sɔrɔ kogo surumani dɔ kɛlen don ka yɔrɔ dɔ lameleke o fana kun ye alkaaba kɔnɔna dɔ de ye nka nafakati ɲuman ban kama u y'o yɔrɔ in tigɛ ka bɔ alkaaba la o kuma u y'o tɔgɔ da ko hijru Ismail n'a bɛ fɔ o ma hijru o kɔfɛ u sɔrɔla ka alkaaba jɔ ni k'a bonda kɔrɔta u y'a banankun kɛ mɛtiri 2 ɲɔgɔnna ye a bɛ komi i bɛ don so fɛ i bɛ pan banankun min kunna u y'o kɛ mun kama walisa maa si kana se ka don alkaaba kɔnɔ fɔ ni maa min y'olu ja o ka don sabula n'i ko i bɛ don mɛtiri 2 banankun fɛ o ka jan ka tɛmɛ e yɛrɛ kan fɔlɔ i tɛ se ka don n'i ma ye wa donni yɛrɛ fana ka gɛlɛn i ma sabula yanni a janya ka kɛ o ye maaw kun bɛ se k'u den ka don ka tɔɔrɔ kow kɛ i komi an y'a yira cogo min k'a fɔ maa dɔw donna ka alkaaba kɔnɔ nafolow suɲɛ a n'a sanu n'a warijɛw dɔw donna k'o ta tuma min na u ye nin kɛ u sɔrɔla ka alkaaba a banankun u y'o kɔrɔta ni k'a kɛ mɛtiri 2 ɲɔgɔnna ye ka sɔrɔ ka da bɔ o sanfɛla na sisan o la n'i nana cogo o cogo da banankun yɛrɛ ka jan ka tɛmɛ e kan o kuma o donni ma nɔgɔn nka Ibrahima ka jɔcogo la an ka sow da bɛ cogo min da ni dugumakolo kun nɔrɔlen don ɲɔgɔn na nka Qurayshiw de ye banankun in kɔrɔta ni k'a kɛ mɛtiri 2 ɲɔgɔnna ye tuma min na n'u ye alkaaba jɔ alkaaba janya a bɛ bɛn nɔngɔnya 15 ma tuma min na n'u sera nɔngɔnya 15 hakɛ ma u sɔrɔla ka bili kɛ a la piye 6 kan nka o y'a sɔrɔ bili kun tɛ alkaaba la Qurayshiw de alkaaba bili nka Ibrahima ka jɔli la bili kun tɛ a la Qurayshiw ka waati olu y'a bili mun kama sabula maaw kun b'u dogo fana ka alkaaba kogo ta ka jigin a kɔnɔ ka taa maaw ka nafolomafɛnw ta a kɔnɔna na i komi an tɛmɛnenw na wala an tɛmɛnenw na cogo min nabiyumaya suma o bɛ ka da alakira kan sisan ani cidenya suma n'a yɛrɛ Hiqul Maktum lajɛ ale b'a yira an na ko kuma min alakira n'a si surunyana san 40 na ka kɔn alakira cili ɲɛ ni san 3 ɲɔgɔnna ye n'o ye a san 37 nabiyumaya suma ani cidenya suma o nana yenge alakira kunna sallallahu alayhi wa sallam kuma min na n'o yengera a kunna i k'a dɔn kaliwa o de kanu donna alakira la n'o ye a b'a yɛrɛ tigɛ ka bɔ mɔgɔw la a kelen bɛ taa bato kɛ kungo kɔnɔna na i kelen pe maa si faralen tɛ i kan i bɛ bato la o kuma o de ye kaliwa ye alakira kun kɛra a kun bɛ dumuni ta a bolo i komi dɛgɛw a kun bɛ ninnu ta a bolo ani ji ni ka taa n'u ye kuluwo dɔ kɔnɔ a bɛ fɔ o ma garo hira i kuluwo o kuluwo in bɛ kulu min na kulu in bɛ wele ko jabalu nur o kulu in ani Makan cɛ o bɛ bɛn milu 2 ɲɔgɔnna ma o bɛ bɛn kilomɛtiri 3 ani mɛtiri 500 kuluwo in i k'a dɔn nɔgɔya bɛɛ lajɛlen de kun bɛ a kɔnɔ sabula Allahu Taala kelen don ka fɛnw minnu kɛrɛnkɛrɛn alakira ye o nɔgɔyaw a n'o sabatiw Allahu Taala y'olu de bila kuluwo in kɔnɔ o kuma alakira bɛna don kuluwo in kɔnɔ ni Allahu Taala ka yamariya ye ni k'a ka bato kɛ ye nin y'a sɔrɔ cidenya ma di a ma alakira ka nakaliwa a daminɛna a san 37 a ye san 3 ɲɔgɔnna kɛ a la
kulu min alakira kun bɛ taa bato k'a kɔnɔ n'o ye garu hira ye a janya ye nɔngɔnya 4 a panparan n'an b'a fɔ o ma largeur o bɛ bɛn nɔngɔnya 1 ani nɔngɔnya 1 n'i y'o tila 4 ye ka 3 ta alakira kun bɛ sunkalo bɛɛ lajɛlen kɛ kuluwo in kɔnɔ ni maa o maa nana fantanw na dɛsɛbaatɔw la i k'a dɔn alakira b'i mako ɲɛnabɔ a bɛ tila k'i ladumuni Allahu Taala yɛrɛ jaati kama alakira kun b'a ka wagati bɛɛ lajɛlen kɛ kuluwo in kɔnɔ bato de la a n'a bɛ k'a miiri kabini diɲɛ n'a kɔnɔfɛnw na dugumakolo in a danna cogo di sankaba danna cogo di kulu ninnu baji ninnu kɔnɔw jiriw alakira kun bɛ to k'a miiri ninnu de la masa jumɛn de bɛ yen n'o ye nin fɛn ninnu da ka sɔrɔ ɲɔgɔnna tɛ u la siga t'a la se dɔ bɛ nin fɛn ninnu danni kɔfɛ ne Muhamadu ma fɛn min ka se dɔn fɔlɔ nka o y'a sɔrɔ alakira ale dusukun kɔni kun basigilen tɛ wa a danganiyalen yɛrɛ fɛnɛ tɛ fɛn kan a ka mantonw bɛ fɛn min kan n'o ye filankafoya baara ye n'o ye bolisɔnw ye wa alakira i k'a dɔn ko a kun t'a fɛ yɛrɛ ka Lata ni Uza ninnu tɔgɔ mɛn a tulo la nga sira de tɛ a danganiyalen don ni sira min ye ani a bɛ jɛ ni sira min ye sabula Allahu Taala ma cikan di a ma fɔlɔ o tuma alakira kun kɛra sallallahu alayhi wa sallam Allahu Taala y'a sugante ni k'a kɛrɛnkɛrɛn nin baaraba in kama ni ka tila k'a mabɔ adamadenw na ka taa bila kuluwo kɔnɔ a kelen ka miiri yen nɔ nin kɛra dabaritigɛ de ye ka bɔ Allahu Taala yɔrɔ mun kama walisa a ka se ka alakira labɛn fɛn kama fɛn min bɛ ka alakira kɔnɔ kabini koɲɛw la belebele la n'o de ye kana dugumakolo sanfɛla yɛlɛma k'a kɛ ala sago ye madama ni Allahu Taala kelen don ka alakira de kɛrɛnkɛrɛn o kama wajibi don fo Allahu Taala ka alakira ni mabɔ maaw la ni ka nin bila a kelen na ni ka nin entretien kɛ Allahu Taala bɛ ka alakira labɛn nin san 3 in de kɔnɔna na o kuma Allahu Taala a sɔnna n'a ka yamaruya ye ani n'a ka dabaritigɛw ye ka alakira tigɛ ka bɔ dugumakolo sogoloya ko bɛɛ lajɛlen na min bɛ adamaden hakili bɔ i ka baara sɛbɛmaw kɔ o kuma Allahu Taala ye alakira tigɛ ka bɔ nin bɛɛ la ni k'a ɲɛsin ale Allahu Taala ka baara ma o de la Sheikhu Fazazi b'a fɔ an ɲɛna sala an hawa dunyahu aqta asalwatin i k'a dɔn alakira a y'a fosi ka bɔ diɲɛ bɛnjakow la fosili kelen kelen bɛɛ lajɛlen na tuma min a y'o kɛ fa adraka min maulahu arfa'a huzwatin a ye sɔrɔli kɛ ka bɔ a dabama yɔrɔ ɲinyɔrɔw la kɔrɔtalen na walamma tajalla lil wara nura qudwa nka tuma min na i k'a dɔn alakira ni a yengera danfɛnw ye k'a fɔ ko ale de kɛra ladigɛli nɔrɔ ye maaw kan k'u sen da ale sen da nɔ la sawa fi nuri khalwa alakira kɔni sabatira kaliwa nɔrɔ la n'o ye langolonya nɔrɔ ye san 3 ɲɔgɔnna kɔnɔ a kelen pe a bɛ bato la ka sɔrɔ cikan ma di a ma kabla nuri wahyin ka kɔn wahyu nɔrɔ ɲɛ alakira kun bɛ ka kaliwa in nɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn bigari hira'in k'a kun bɛ hira o kuluwo de la mufradan a kelen pe yatahannasu a bɛ bato la o kuma o ciden belebele sallallahu alayhi wa sallam i k'a dɔn nin cogoya in de la Allahu Taala ye dabari tigɛ Muhamadu ye sallallahu alayhi wa sallam ni ka tila ka Muhamadu labɛn danaya doniw la belebele tali kama danaya min ni ale Allahu Taala ka diɲɛ n'a ka laɲini ye a bɛna dugumakolo sanfɛla yɛlɛma k'a bɔ sitanɛ sago la k'a kɛ ale Allahu Taala sago ye o kuma Allahu Taala ye nin dabari belebele in tigɛ alakira ye ni ka alakira mabɔ maaw la ka kɔn alakira cili ɲɛ ni san 3 ɲɔgɔnna ye Sheikhu Fazazi ko
bihi faqtadi fahuwa nabiyul mutahharu k'i ka ladigɛli kɛ ni alakira ye i k'a dɔn ale de ye nabi ɲuman sanuman ye min bɛ danfɛnw dusukun saniya takhalla ani dunya lima huwa akbaru i k'a dɔn alakira ale y'a yɛrɛ fosi ka bɔ diɲɛ a n'a wowawokow la a y'a ɲɛsin mun de ma fɛn min ka bon ka tɛmɛ diɲɛ kan n'o ye lahara ye wa aqbala alakira sɔrɔla k'a ɲɛsin yabghi alhaqa a kelen pe de bɛ ka tiɲɛ ɲini ala ka danfɛnw bɛɛ cɛla wal kullu mudbiru o y'a sɔrɔ danfɛn tɔ bɛɛ kɔ donnen de ala ma danfɛn tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka ala kota alakira kelen de tun bɛ ka ala ɲini gharu hira i kɔnɔ thabitu manatil qalbi wal jawu akhbaru i k'a dɔn alakira dusukun juru o gulonyɔrɔ k'i k'a dɔn o sabatilen don karimu manalil kaffi warrawdu ath'athu i k'a dɔn alakira ale tɛgɛ fura ka sɔnni fɛn o de ye sɔnfɛnw la belebele ye ko hali n'a ye nakɔw ja o ka ja k'i k'a dɔn ni alakira y'i sɔn ka ban alhamdulillah i ka sira tɛ foyi la tugun an bɛ Allahu taala deli alakira Allahu taala k'a kɛ an sɔnbaa ye o de la alakira sallallahu alayhi wa sallam a tora nin baara in na tan kabini san 37 kuma min na n'a sera san 40 o kuma nabiyumaya tamasiyɛnw olu nana kemeli daminɛ ka bɔ ɲɛnamaya gɛrɛnw kɔfɛla na o nabiyumaya tamasiyɛnw dɔw de ye soko ɲumanw ye alakira kun kɛra sallallahu alayhi wa sallam n'a ye soko ye togo min sufɛ ni dugu jɛra ale b'a ye sufɛ a bɛ kɛ o togoya la i komi n'i ye film ta n'i bɛ k'a jouer a tɛ fɛn wɛrɛ di ni e ma min ta o tuma alakira ka sogow kun bɛ o togoya de la o de la an ba Aisha radiyallahu anhu ale fana y'a fɔ nin togo la k'a ka sogo kun b'i komi sɔgɔmada kɛnɛ o tuma alakira tora nin sogo ɲuman ninnu de la fo ka taa kalo 6 ɲɔgɔnna tɛmɛ o tuma nabi ɲumanya o yɛrɛ dati bɛɛ bɛnna san 20 ani san 3 alakira y'o de kɛ nabi ɲumanya la o tuma sogo ɲuman ale kɛra nin nabi ɲumanya in tilayɔrɔ dɔ ye o de la alakira sallallahu alayhi wa sallam a b'a fɔ an ɲɛna a ka kumakan dɔ la ru'ya saliha juz'un min 46 juz'an min an-nubuwwa a ko sogo ɲuman ale ye tilayɔrɔ kelen de ye n'i ye nabiɲumanya tilayɔrɔ 46 o la n'an ye san ta k'a lajɛ san bɛ bɛn kalo 12 de ma nabiɲumanya bɛnna san 23 ma i bɛ kalo 12 in i b'ale gosi 23 la n'i y'ale multiplier par 23 o tuma o bɛ jaabi min di o bɛ bɛn kalo 200 ani kalo 70 ani kalo 6 o tuma sogo ɲuman o kɛra kalo 6 ɲɔgɔnna ye i bɛ kalo 6 fara o kan n'o kɛra a kɛra kalo 200 ani kalo 80 ani kalo 2 o tuma i bɛ sɔrɔ k'o kalo 200 ni 82 in i b'o diviser par 46 i b'o tila 46 ni ɲɔgɔn cɛ sabula alakira ko sogo ɲuman o de bɛ bɛn nabiɲumanya tilayɔrɔ 46 ma o tuma i b'o tila 46 cɛ o tuma n'o kɛra 6 de bɛ bɔ n'o ye kalo 6 ye o tuma o b'a yira an na k'a fɔ alakira ye hadisa min fɔ a kan tɛ nabiɲuman bɛɛ ma a ka laɲini de ale muhamadu ka nabiɲumanya n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tuma kalo 6 de kɛra sogo ɲuman na a tɔ n'o ye kalo 200 ani 70 ani 6 ye o tuma o kɛra wahayu la n'o ye jibrila jiginni a kan ni wahayu ye tuma min na ni sunkalo sera alakira san 3nan a ka kalowa la n'o ye a mabɔli mɔgɔw la o san 3nan ka bɛn sunkalo ma ka sɔrɔ alakira bɛ hira u kuluwo la jabalu nuru la a ye Allahu taala ja
أن يفيض رحمته الله تعالى كاكا نيما شورو على أهل الأرض دقما كل كموكا فأكرمه بالنبوة الله تعالى أي على كربونا للنبي مايا صلى الله عليه وسلم أكما النيمين الله تعالى بافين القرآن كنو وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين محمد ستعلم اتفوي دي كما فنا كرا هنا دي كان دانفين بلا جليما الله تعالى بافو على كرا نفي مكووي ما منون سناك تقو على كرا كو أني دانفين بي الله تعالى كو ورحمتي وسعت كل شيء ne Allah ta'ala ka hinɛ o de fɛn bɛɛ lajɛlen labɔ o kuma Allah ta'ala ko wa ma arsalnaka illa rahma Muhammadu ma ci dɔwɛrɛ kama fo n'a kɛra hinɛ ye o kuma o hinɛ in dɛ Allah ta'ala ko was'at kulla shay'in ko de fɛn bɛɛ lajɛlen labɔ diɲɛ in kɔnɔ kafiri silamɛ min ko a bɛ Ala fɛ min tɛ Ala fɛ min bɛ kira fɛ min tɛ kira fɛ Ala ko o nɛɛma in de bɛɛ labɔ fo ka taa se kungo kɔnɔ sogow ni ba kɔnɔ fɛnw ni dugumɛnɛw ni saw bɛɛ lajɛlen ma ko o hinɛ in ye bɛɛ labɔ Muhammadu cira ni hinɛ min ye fasa'aktubuha lilladhina yattaqun akunga na Allah ta'ala mina nɛɛma in kɛrɛnkɛrɛn maaw ye maa minnu siranna Allah ta'ala ɲɛ dugumakolo kɔ kan wa yu'tuna zakata ni ka tila ka jaka bɔ walladhina hum bi ayatina yu'minun ani maa minnu bɛ limaniya anw masa ta'ala ka ayaw la rahman rahim bɛ nin kumakan in de kɔnɔ yan nɔ o de la Allah ta'ala ko Muhammadu cira hinɛ de kama o kuma ne Allah ta'ala ka o hinɛ o ye danfɛn bɛɛ labɔ diɲɛ kɔnɔ nka lahara hinɛ in bɛ kɛrɛnkɛrɛn k'a di maaw de ma minnu siranna Ala ɲɛ ka jaka bɔ ka tila ka limaniya an na lamɛnni jamakulu an ka taasi ɲɔgɔn fɛ ta ka Allah ta'ala ka kuranɛ aya wɛrɛ lajɛ Allah ta'ala b'a fɔ suratul araf kɔnɔna na wattaba'u nura alladhi unzila ma'ah a ko limaniya jɔnw i k'a dɔn o tugura nɔɔrɔ kɔ nɔɔrɔ min n'o jiginna ka fara Muhammadu kan o kuma siga t'a la o nɔɔrɔ in ye kuranɛ de ye sabula kuranɛ de jiginna ka di Muhammadu ma o kuma n'an y'o dɔn k'a fɔ sisan kuranɛ ale ye nɔɔrɔ ye Allah ta'ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ Allahu nuru samawati wal ard Allah ta'ala de ye sankaba ani dugumakolo nɔɔrɔ ye o kuma kuranɛ ye nɔɔrɔ ye Allah ta'ala ye sankaba ni dugumakolo nɔɔrɔ ye kuranɛ dira nabi ɲuman min ma o nabi ɲuman fana ye nɔɔrɔ ye sabula Allah ta'ala ko kuranɛ kɔnɔ qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin i k'a dɔn nali kɛra aw ma ka bɔ Allah ta'ala yɔrɔ nɔɔrɔ dɔ la o de ye Muhammadu ye wa kitabun ani kitabu min kumakanw ni o bangenen do o kuma kabako kɔni bɛ manton ye manton min ni ale dabama ye nɔɔrɔ ye a ka kitabu ye nɔɔrɔ ye n'o ye kuranɛba in ye manton in ka nabi ɲuman ye nɔɔrɔ ye n'o ye Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam cogo jumɛn o manton bɛ se ka jɛn a yɛrɛ ma tugun a ka balo filibantiya dibi la o manton in ka tila ka kɛ manton bɛɛ na kunfin ye o de la Allah ta'ala ko فآمنوا بالله أي لمن الله تعالى ورسوله أنا كتدي والنور الذي أنزلنا أن مسات عليه النور من جيكي نوي قراني والله بما تعملون خبير إكادو الله تعالى دغولي مسادو دوني مسادو أو كلا حليولا ودل الله تعالى كو قل محمد أفو بفضل الله ن الله تعالى كفسمانتيه وبرحمتي أناك هنا نوي محمد ما تدور كما فنا كرا هنا وهنا إندي دام فم بلا جلين لابو نما ينما كما يه إكان غاتيلا مغو بركادا كسواني أي فبذلك فليفرحوا ko anga niso jani o fasamantiye no o hine no e Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa khairun mimma yajma'una amen niso jamin ka ni fasamantiye ni hinanye ala kraka kola ko de here ka bo ka teme fenka au be ka femin ka fo ka bini jiem benja ko ana damu kola o kuma ala kra sallallahu alaihi wasallam ashisira sambinani o kuma nabiyu maya ale bina tenko ala krala anga walan fene agunaya ame Allah ta'ala deli ala ka sigida wɛrɛ do an garijɛgɛ la an b'a fɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh fasihu lisani mutahharul janani raufur rahimi uzunul khaira an balima silamɛw bi sɔmɔ yi o bɛ dayani nɔ min sera ma ka bɔ an balimakɛ Sulemani Sufu Tarawele fɛ a yɛrɛ ka telefɔni sira o
o ye 66 83 43 06 75 16 31 69. Nin baara ninnu labɛnna ka se aw ma ORTM tɔgɔ la a balimaw fɛ Tamba Traoré, Ibrahima Touré, Lassana Jabate, Sekou Keita ani Musa Babasila. Aw k'an bɛn sini sumunda wɛrɛ la. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Matafa Mamadou Abulaye fa Mamadou Ibrahima fa Mamadou Kasimu fa Mamadou Inanani hereye. Vous écoutez en ce moment la radio nationale du Mali. Isa bun Mariama. Isa ala kanu jon Isa. Isa bun Mariama. Isa ala kanu jon Isa. Isa ala kanu jon Isa. Isa la kira kanu jon Isa. Isa Mariama de Isa. Isa linjila tigi Isa. Isa kabako de Isa. Isa Mariama de Isa. Isa linjila tigi Isa. Isa Mariama de Isa. Isa bun Mariama. Isa ngo ala kanu jonye Isa. Isa bun Mariama. Isa ala kanu jonye Isa. Isa ala kanu jonye Isa. Isa batigi de Isa. Isa olofanta Isa. Isa kabako denye Isa. Isa linjila tigi Isa.